Ayiwa, an balimaw, aw ni yan. Kibaruya b'an bolo k'a da tulo kan, o de ye k'a fɔ ye ko Koro mara kɔnɔna na, binkannikɛlaw, olu taara u ka binkanni wale siri jamakulu dɔw la. A yirala k'a fɔ ko o jamakulu in tun tɛ dɔwɛrɛ ye, ko kɔɲɔkɛ jama de tun don, ko u tun bɛ k'u ka kɔɲɔ de jabɔ. Ko o de hukumu kɔnɔna na sa, maa ninnu nana ni ka bari u la ka mugu wuli fan bɛɛ fɛ. Ɔ ayiwa, mugu wulilen sa, ko jama ko o yɛrɛ kɛra, ko kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso, ko olu bɛɛ bolila, ko bɛɛ taara i ta fan na. Ɔ ko u binkannikɛla ninnu yɛrɛ, jama kulekan fɛ, ko u jatigɛlen, k'u fana ye fɛɛrɛ kɛ joona joona ni ka bɔ o yɔrɔ in na. Ɔ u tagalen kɔfɛ sa, ko maaw seginna a yɔrɔ la ni k'a lajɛ ni maa ma sa ni maa ma jogin. Nka Ala barika la, u taara sɔrɔ o si ma kɛ. Ko nka k'an filɛ nin yɔrɔ min na, i b'a fɔ bisa, k'u bɛ ka kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso yɔrɔ ɲini, ko ka d'a kan mɔgɔ ma dɔn olu bolila ka taa fan min fɛ. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo k'a da tulo kan, o de ye k'a fɔ ko an ka tunkaranke minnu bɛ taa Europe, n'u bɛ tɛmɛ Libi fɛ, ko olu dɔw ka bateau, ko o binna n'olu ye ji la. Ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔnna k'o de sara, ko wa ko maa 50 ɲɔgɔnna, ko olu de tununnen don. Ayiwa, ko o bateau bin yɛrɛ sɔrɔla min fɛ, ko minnu kan ka taa n'u ye yen nɔ, n'olu bɛ wele ko passeurs, k'olu de ye dɔ fara jama hakɛya kan kulun kɔnɔna la. Ko kulun in tun kan ka maa 140 de ta, ko nka k'u y'a bila ka taa fo maa 150 la. Ɔ k'o de nana kɛra sababu ye sa, ko kulun in ni a sɔgɔra, wa ko maaw fatura, ko denmisɛnnin dɔw yɛrɛ tun b'a la ani muso caman. Ayiwa, an balimaw, ni kibaruya ninnu de b'an bolo k'a da tulo kan. Aw ni ce aw ka tulo majɔ la.